Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شرف الله لجبا أمباو فوق ولي مندو كادل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا ناكا كشي ناكا بركة علاكو جيدي كو چايا نناو كلنجلنا بلا جلنكا ajulu kene kanumago amawla dunia ka fo ambe Côte d'Ivoire jamana kan kerengrene yala fabala Abidjan la dala ko do soja bore wi faranyon kan ku kan soja no ka farfoni ra ala kirabba ka bangini ko la maulidin nabawi kene bi nyina mayani wajulu ye ni blasralu ye samba flanin tan kononto ta anflenie o kene de kan min bara bela jelen kera ka be marsi kaloma tv shrefila togala anye fe munon soroye anye jeka baraw sheria. Son éminence le calife général de la Tidjaniya en Côte d'Ivoire, Cheikh Sonta Moustapha. Honorable Chiour, Mokaddams et Imams, en vos rangs et qualités, nous vous adressons le salut de la paix en islam, le salut des habitants du paradis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'association des femmes de la communauté Bozo de Koumassi, Sidia Bori, a le plaisir de vous recevoir, chers invités, et vous souhaiter la bienvenue. Nous sommes très heureux de vous compter une fois de plus parmi nos chers invités à la deuxième édition de la journée culturelle des femmes de la dite communauté. Ce dimanche 7 avril 2019, soit le 1er Shaban 1440 de l'Hégire. Nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala qui, miséricorde, nous a permis d'être en ce lieu pour cette célébration. Nous remercions notre cher maître et guide spirituel, Cheikh Sonta Moustapha, qui, malgré ses innombrables occupations et la lourdeur de la khilafa de la Tidjaniya en Côte d'Ivoire, nous honore toujours de sa présence. Soyez en remerciés et qu'Allah vous accorde une longue vie avec une santé de fer et le succès dans tout ce que vous allez entreprendre, ainsi qu'à votre descendance. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit: La yashkurullah man la yashkurun nasa. Ne remercie pas Allah, celui qui ne sait pas remercier les hommes. De ce fait, nous remercions nos chers pères qui se sont joints à nos vaillantes mères pour cette merveilleuse organisation, tant financièrement que moralement et physiquement. Soyez en récompensés par Allah subhanahu wa ta'ala. Durant cette journée, notre illustre conférencier nous promet un voyage spirituel ainsi qu'une leçon pleine de sagesse. Enfin, nous vous souhaitons à tous une agréable journée culturelle dans la méditation et l'adoration. Nous vous remercions encore une fois. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni baroy ni hera baroy. Mama siya asiya. Ala ka sigina ben nyuma ya kaso kono. Donc jey boro flado boso chew ay wa tomi sigira lamini senen taw yanka president ay wa to sigira atogo dara khalifa ira fakela mi alhaji kena shotay boso ka to chew kotila atogo dara alfa kera shota de la association kera shota do muso ta aywa we sida bore we alfa borkar karabenta
donc o ye boso muso ninnu ka kibaruya ye ayiwa tɔn in a sigilan boso cɛw fɛ hakili la ɲiniya a san 4 ye Abidjan yan donc musow kɔni ta olu mɛnna ala ka hinɛ nin sada la donc ale de ye boso muso ninnu ka tɔn ale de y'a sigi ayiwa olu kɔni ka tɔn a mɛnna nka an boso cɛ ninnu ta ayiwa ɲiniya san 4 ou bien san 5 ɲɔ vraiment an b'a tɔn in sigili la o tuma ayiwa Khalifa bɛna duwawu minnu kɛ ala ka duwawu ala k'a minɛ an ka jamana a bɛ gɛlɛya la vraiment baro in yɛrɛ barika kama yarabi kɛlɛ min bɛ jamana in na yarabi ala ka kɛlɛ ala k'a ban ayiwa an bɛ minnu fana ka jamana in kɔnɔ yan n'o ye Alassane Dramane Ouattara a ka jamana n'i y'a ye donc an bɛ ɲɔgɔn kafuya ayiwa bɛɛ de bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ de bɛ jamana in kɔnɔ o kosɔn an sera ka waajuli organiser ni bɛn tɛ yɔrɔ min na jama tɛ se ka ɲɔgɔn kafu an bɛ jamanatigi fo ayiwa an b'a n'a ka gouvernement bɛɛ fo an bɛ mairie in fo ayiwa an bɛ maire n'a a kɔmɔgɔw bɛɛ fana bɛɛ lajɛlen fo ayiwa an ka karamɔgɔ Usumani Madani Hayidara an ka foli b'ale yɛrɛ ye ni jamakulu ni ye Alain Kɛrɛ ka jamakulu ye Alpha Boubacar Karabinta fana ka jamakulu ye nin ye Usumani Sherifu Madani Hayidara fana ka jamakulu ye nin ye bari ka da mun kan b'o fɔ a ba ye boso ye Alain Kɛrɛ ye boso ye Alpha Boubacar Karabinta ye boso ye o kosɔn nin y'o bɛɛ lajɛlen ka jama de ye o tuma duwawu min bɛna kɛ ala ka duwawu ye ala k'a minɛ an dalen bɛ Khalifa la fana a ka duwawu a bɛ minɛ bari mun kosɔn a ka duwawu bɛ minɛ yɛrɛmajigi a b'a la ni yɛrɛ bonya tɛ maa min na walahi n'i ye duwawu kɛ a bɛ minɛ n'i ka bɔ i yɛrɛ bolo hali n'i ye kabakolo jigin i ka duwawu tɛ minɛ yɛrɛ bonya t'a la a kalanna a bɛ fɛn dɔn a bɛ siran ala ɲɛ o tuma ala sago a sago donc kuma caman t'an fɛ nin kosɔn wajibi ayiwa salu a ma se ka nin kuma in fɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أني السلام بلا سلام الله مننا ما عمل الله منك أني. نعم. يا رنا فرقا السلام عليكم ورحمة الله. ni mɔgɔ min y'a laminɛ ka ɲɛ ala bɛ baraji de d'i ma o tuma n'an nana sigi kɛnɛ kan yan jakamusow ka kɛnɛ kan ani jakacɛw ka kɛnɛ kan sabu jakacɛw y'a bosocɛw y'a daminɛ ni duwawu de ye kunu duwawu kɛra bi waajuli bɛ tugu o la ni musow ye o tuma na o ye hɛrɛba ye ala ye hɛrɛ min di an ma o tuma o kɔnɔna na n'an ye salamu bila an k'an ka salamu minɛ laminɛ k'a ɲɛ an bɛ baara daminɛ n'o ye mun kosɔn sabu n'i ye salamu laminɛ ala bɛ baraji 10 di dɔw ma a bɛ baraji 20 di dɔw ma a bɛ baraji 30 di dɔw ma k'a sɔrɔ lahara alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye hadisa dɔ fɔ hadisa in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ alikiyama don mɔgɔ dɔ bɛna na n'a ka baara ɲuman n'a ka baara juguw ye jaa juguman cayara ni ɲuman ye baraji kelen pewu juguman o cayara ni ɲuman ye o tuma n'o kɛra dun a tigi bɛ taa min sabu a fɔra de ko ɲuman ka caya ni juguman ye
a ma fɔ ko mɔgɔ tɛna fili dugukolo kan نعم bɛɛ de bɛ fili bɛɛ bɛ dɔ kɛ نعم mais jija ɲuman ka caya ni juguman ye أصبت nka ale ka baraji نعم juguman cayala ɲuman ye kelen pewu نعم ala ko malayikaw ma نعم ko a ye taa n'a ye jahanama kɔnɔ الله أكبر a ko ala ma ko ala sabali نعم n bɛ taa n ka mɔgɔw nɔfɛ ka taa o deli نعم o bɛ baraji kelen di yan نعم sabu n ba bɛ kɛnɛ kan yan نعم n fa bɛ yan نعم n kɔrɔw bɛ yan نعم n dɔgɔw bɛ yan نعم n furumuso bɛ yen أها n furucɛ bɛ yen نعم n sigiɲɔgɔnw bɛ yen n teriw bɛ yen نعم ala ni n taara olu nɔfɛ n na baraji kelen pe sɔrɔ أصبت o tuma n na don alijana نعم ala ko a ma bisimila taa o nɔfɛ نعم a taara a woloba nɔfɛ نعم ko na komi e de ye ne sɔrɔ diɲɛ na نعم n taatɔ filɛ jahanama نعم n b'a ɲini i fɛ i ka baraji kelen di yan نعم mun kosɔn n na kisi lahara نعم alaw ta'ala ka kiiti نعم a ma diya n na نعم sabu baraji a dɔgɔyala أصبت a ba ko a ma ko n tɛ se ka baraji kelen d'i ma نعم n t'a di mun na نعم sabu ni ne ye baraji kelen bɔ n ta la k'a d'e ma o نعم ni ne fana taara kiiti tigɛ ni ne ta baraji dɛsɛla dun نعم o tuma ne fana bɛ taa jahanama أصبت o tuma ne tɛ taa i fa nɔfɛ أصبت a bɛ taa fa nɔfɛ نعم fa b'a fɔ a ye نعم a n den n tɛ se ka baraji kelen d'i ma dɛ نعم sabu ni ne ye baraji kelen d'i ma ni ne fana taara kiiti yɔrɔ نعم ni ne ka baraji dɛsɛla kelen pewu نعم ala bɛ sɔn ka ne fana don jahanama أصبت taa i furumuso nɔfɛ نعم walama taa i furucɛ nɔfɛ نعم a bɛ taa نعم ne furucɛ walama ne furumuso نعم ne mako bɛ baraji kelen pewu la ka don alijana بالكلام. a muso b'a fɔ a ma ko n tɛ se k'a d'i ma sabu ni ne y'a d'e ma o نعم ni ne fana minɛna don ne b'a kɛ cogo jumɛn نعم a bɛ taa furucɛ nɔfɛ نعم sabu e de ye ne furucɛ ye نعم e de ye ne jigi ye نعم baraji kelen di yan a b'a fɔ n t'a di نعم a bɛ taa denw nɔfɛ o bɛ ban k'a di نعم a bɛ taa teriw nɔfɛ نعم o bɛ ban k'a di نعم a bɛ segin ka taa ala fɛ yen نعم a b'a fɔ ala نعم n ma baraji sɔrɔ نعم ala b'a fɔ a ye ko baraji tɛ sɔrɔ yan o نعم sabu lahara don نعم mɔgɔ si tɛ hinɛ mɔgɔ si la ka baraji kelen d'a ma نعم bɛɛ de ko ya nafsi ya nafsi أصبت bɛɛ de b'i yɛrɛ ɲini na alikiyama نعم o tuma na ala bɛna mun kɛ نعم ala b'a fɔ malayikaw ye نعم ko don dɔ نعم nin cɛ in نعم a ye kuma dɔ fɔ kuma min ka di ni ala ye نعم o kuma in نعم a bɛ sɛbɛnlen bɛ a ye sɛbɛn dɔ kan نعم o bɛ yen نعم o tuma malayikaw a ye taa filɛ نعم cɛ in tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ gafe min kan نعم fɛn dɔ sɛbɛnlen b'a kan a y'a ta ka na n'a ye نعم malayikaw taara نعم ka taa cɛ ka gafe filɛ أصبت o y'a sɔrɔ a sɛbɛnlen b'a ka gafe kɔnɔ ko la ilaha illallah نعم o sɛbɛnlen b'a ka gafe kɔnɔ نعم o y'o ta ka na n'a ye نعم ko ala an ye fɛn min sɔrɔ a ka sɛbɛn kɔnɔ o de ye nin ye نعم ala ko ma o tuma a y'a bila a ka mizanu kan نعم la ilaha illallah siɲɛ kelen نعم o y'a bila cɛ ka mizanu kan أصبت baraji o giriyala نعم fo ka taa dama tɛmɛ أصبت baraji miliyɔn caman o ɲɔgɔn de farala a ka mizanu kan نعم o tuma na kojugu o banna نعم ala ko a ma a ye taa n'a ye alijana الله أكبر y'a dɔn nin kɛra ko gɛlɛnba ye dɛ أقبل. ni ala ka hinɛ tun tɛ نعم ni ala ka fɔnɔsiriya tun tɛ نعم ni la ilaha illallah bonya tun tɛ نعم a bɛ taa jahanama na أصبت baraji kelen ma sɔrɔ alikiyama نعم o tuma n'a fɔra silamɛw ma ko asalamu alaikum sabu kuma daminɛna yen de أصبت n'o tɛ wajuli ma daminɛ fɔlɔ نعم an bɛ salamu de la نعم n'a fɔra ko asalamu alaikum نعم wa rahmatulahi wa barakatuhu نعم n'i y'a jaabi نعم ala bɛ baraji 10 d'i ma نعم a bɛ 20 d'i ma نعم a bɛ 30 d'i ma fɛn min tɛ sɔrɔ lahara نعم ala b'o d'i ma kɛnɛ kan نعم n'i nana wajuli kɛyɔrɔ نعم hali n'i ma foyi foyi sɔrɔ نعم n'i sera ka o baraji sɔrɔ ka taa so نعم i n'a dɔn k'a fɔ ne ka wajuli na ma kɛ gansan ye أصبت o tuma an bɛ segin salamu kan نعم maa min bɛ baraji fɛ نعم walama min ka mizanu fala baraji la ka ban an n'o de kɛ a tɛ ten wa ayiwa ni mɔgɔ min dala la ko ale ka mizanu dafala ka ban نعم o tuma o k'i jɛ k'i sigi أيوه mɛ ni min ma da ta la نعم i bɛ salamu laminɛ يا رسول الله ala bɛ baraji in d'i ma إن شاء الله assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. a tɛ nin ye wa التكبير. bɛɛ y'i ka baraji sɔrɔ ذاتي. hali n'a dara nin ma wajuli ma ban wa والسبب. wajuli banna نعم. o tuma n'i nana wajuli kɛnɛ kan نعم. i dalen b'a la k'a fɔ ne wulila ni fɛn dɔ ye نعم. o tuma i wasala
Naamu. ayiwa o tuma na silamɛw Naamu. an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Kosɛbɛ. an ka tɔn Naamu. n'o ye bosomusow ka tɔn ye Naamu. ani bosocɛw ka tɔn Naamu. an b'aw fo Naamu. président Naamu. a cɛman Naamu. ani an ka présidente musoman Naamu. ani tɔnden bɛɛ lajɛlen Naamu. an b'o fo foli dante foli min na Naamu. nka foli kɛrɛnkɛrɛnlen Naamu. an b'o ɲɛsin an ka maakɔrɔbaw ma Kosɛbɛ. maakɔrɔba minnu nana kɛnɛ kan Naamu. cɛkɔrɔba minnu bɛ kɛnɛ kan yan Naamu. o ka ca an tɛna o tɔgɔw fɔ kelen kelen Naamu. bɛɛ sigilen bɛɛ ɲɛ b'o la Kosɛbɛ. an ka alimami Naamu. an b'a fɔ min ye imam mahamudu mɛnta Naamu. an b'a fo foli kɛrɛnkɛrɛnlen na Kosɛbɛ. o tuma na o foliw kɔfɛ Naamu. an bɛna ladilikan min di an baw ma Naamu. a ladilikan fɔlɔ-fɔlɔ o de ye seli ye Naamu. an bɛ seli min kɛra an b'an jija an ka seli ma Naamu. silamɛya kɔnɔ Naamu. fɛn min ka gɛlɛn ala ma o de ye seli ye Naamu. ni mɔgɔ min selila Naamu. n'i sunna i ka sun bɛ minɛ Naamu. n'i selila Naamu. n'i ye jaka bɔ i ka jaka bɛ minɛ Kosɛbɛ. n'i selila Naamu. n'i taara hiji i ka hiji bɛ minɛ Naamu. n'i selila Naamu. n'i ye wurudi kɛ i ka wurudi bɛ minɛ Kosɛbɛ. mɛ ni mɔgɔ min ma seli Ah. n'i ye jaka bɔ i ka jaka tɛ minɛ Allahu. n'i ma seli Naamu. n'i taara hiji la i ka hiji tɛ minɛ Allahu. n'i ma seli Naamu. n'i ye wurudi kɛ wurudi tɛ minɛ Naamu. n'i ma seli Naamu. n'i ye ko o ko kɛ silamɛya kɔnɔ a si tɛ ɲɛ Allahu akbar. o tuma na Naamu. seli a bɛ fɔ o de ma ko asalatu imadu din Naamu. silamɛya a tuloma sonba Naamu. a bɛ komi n'i ye basi siri tan Naamu. fɛn min bɛ don a cɛ ma Naamu. yiri min bɛ don a cɛ ma k'a jɔ Naamu. n'o tɛ Naamu. tuma dɔ fanga tɛ k'a la Naamu. wala kelen nɛgɛ min bɛ don a cɛ ma Naamu. o de b'a to basi bɛ jɔ Kosɛbɛ. o tuma na seli Naamu. o de ye silamɛya tuloma sɔnba ye Jati. ni mɔgɔ min ye seli bila i ye silamɛya bila Naamu. o tuma na an bɛ seli fɔ mun na Naamu. seli bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn Naamu. a gɛlɛman yɔrɔ Naamu. o de ye fatiya kalan ye Allahu akbar. an y'an jija Naamu. alimami bɛ yan Naamu. karamɔgɔw bɛ yan Naamu. tɔn kɛra silamɛ tɔn ye Naamu. silamɛya Naamu. n'i k'i b'a kɛ Naamu. i b'i jija fɛn min bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ o ɲɛdɔn Naamu. sani san wɛrɛ Naamu. an b'an jija ka karamɔgɔ dɔ ta Naamu. min b'an kalan Naamu. fatiya la Ah. k'an kalan Naamu. suran dama dama Naamu. sabu tuma dɔ mɔgɔ bɛ kɔrɔbaya Naamu. a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ fatiya dɔn Jati kɛ. a bɛ k'i hakili la k'i bɛ suranw dɔn Naamu. mɛ n'i taara sigi karamɔgɔ ɲɛfɛ don o don Naamu. n'i y'a fɔ a b'a fɔ ko non k'a tɛ fɔ tan Naamu. o tuma na Naamu. an bɛ o fɔ aw ye ka gɛlɛya Naamu. a ye jija a ka seli ma Naamu. ani seli bɛ kɛ ni sura min ye n'o ye fatiya ye Naamu. a ye jija o kalan ma Naamu. ni mɔgɔ min sela ka seli kɛ k'a ɲɛ Naamu. Allahu taala b'i ka kow ɲɛ Naamu. inna salata Naamu. tanha anil fahsha'i wal munkar Naamu. ni mɔgɔ min selila Naamu. i bɛ kojugu caman na Naamu. ko jɛngɛni caman Naamu. ko dɔw kɛlen bɛ ka taa k'i dan Naamu. n'i ye seli kɛ k'a ɲɛ Naamu. ala b'i bɔ o la Naamu. o ye seli ye Naamu. o tuma na Naamu. ni seli ɲɛna Naamu. ni sun ɲɛna Naamu. ni baara tɔw ɲɛna Ah. o tuma na musow ka ko ka nɔgɔ Kosɛbɛ. an ko di muhamadu sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. a ye fɛn min fɔ an balakaw ye Naamu. a ko Naamu. kuma dama dama dɔrɔn Naamu. musow ka alabatu Naamu. ka aljana sɔrɔ a kuma man ca ni muso min y'a ka seli kɛ ka dafa Naamu. ka sun don Naamu. farda sun k'o kɛ a ɲɛma komi ala y'a fɔ cogo min Naamu. k'i cɛ bonya Naamu. a banna i bɛ don aljana kɔnɔ Naamu. Allahu akbar. muso ka baara ye baara saba Naamu. ka seli a ɲɛma Ah. n'a fɔra ko ka seli a ɲɛma Naamu. o y'a sɔrɔ i bɛ fatiya dɔn Kosɛbɛ. i bɛ sɔrɔ min kalan i b'o dɔn Naamu. ka sun don ni sunkalo sera Naamu. k'i cɛ bonya Naamu. muso o muso Naamu. n'i ye nin kɛ an kuti muhamadu ko e ka aljana don sallallahu alaihi wasallam Naamu. o garanti o dir'i ma Kosɛbɛ. y'a dɔn musow ka ko man ca Naamu. mɛ cɛw ka ko ka ca dɛ Kosɛbɛ. mɛ muso ta ye nin saba ye Naamu. cɛ ta ka ca Ah. o tuma na Naamu. n'an taara suran min n'a bɛ fɔ a ma ko suratu nazi'ati Naamu. suratu nazi'ati Naamu. o ye mɛlɛkɛ minnu n'o bɛ adamaden ni sama ka bɔ ni fanga ye Naamu. ala ye suran dɔ tɔgɔ la olu la Naamu. o suratu nazi'ati kɔnɔ Naamu. alahu ta'ala ye kuma dɔ fɔ Naamu. a ko fa amma man tagha Naamu. wa asara alhayata ad-dunya Naamu. fa innal jahima hiya al-ma'wa Naamu. ko mɔgɔ o mɔgɔ Naamu.
n'i nana diɲɛ kɔnɔ Naam. n'i ma Ayi, kan tɛmɛ nin. n'i nana diɲɛ kɔnɔ Naam. i b'i jija k'i ka kow kɛ dɔɔni dɔɔni Naam. n'i bɛ seli Naam. i bɛ seli ni majigi ye Naam. n'i bɛ ko o ko kɛ Naam. i b'a kɛ ni majigi ye Naam. n'Alahu Taala ye se k'i ye Naam. nafolo Naam. walama fanga Naam. walama ɲɛmɔgɔya Naam. wali kelen lɔnni Naam. ni Alahu Taala ye se min kɛ adamaden ye Naam. i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni Naam. mɛ ni mɔgɔ min ma sɔn dɔɔni dɔɔni ma Naam. n'i k'i b'i yɛrɛ bonya Naam. n'i k'i b'i yɛrɛ yira Naam. n'i k'i bɛ kow kɛ ni dansago ye Aha. n'i k'i bɛ kow kɛ ni yɛrɛ yira ye Naam. Alahu Taala kumana sura in kɔnɔ Kosɛbɛ. Alahu Taala ko fa amma man taga Naam. ko mɔgɔ min ye dantɛmɛ walew kɛ Naam. mɔgɔ min y'a yɛrɛ sago kɛ diɲɛ kɔnɔ min diyara n ye n b'o kɛ Naam. min diyara n ye n b'a fɔ Naam. kuma min diyara n ye n ka so kɔnɔ n b'o fɔ Naam. wa Alahu Taala ka se bɛɛ lajɛlen kɛ n ye a kɛra cɛ ye o a kɛra muso ye o Naam. n'i ma i yɛrɛ dan i danyɔrɔ la Naam. n'i dan sago la Naam. dansago Naam. a bɛ kɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ Naam. a bɛ kɛ mɔgɔ ni Ala cɛ Naam. ni mɔgɔ min y'o kɛ Naam. o ye mɔgɔ ye Naam. mɔgɔ min ma da lahara la Naam. ale ko a bɛ diɲɛ de fɛ Naam. wa asara alhayata duniya n'a ye diɲɛ in sugandi lahara kan Naam. yàrá mɔgɔ dɔw bɛ diɲɛ de fɛ u tɛ lahara fɛ o Naam. dɔw bɛ u ma da lahara la Naam. wali kelen o dara la mɛ u ma labɛn a kama Naam. o b'a fɔ de ko n'an kɔrɔla don min na Naam. an na ko ɲuman kɛ Naam. ni mɔgɔ min y'o kɛ Naam. Alahu Taala ye kuma fɔ nin sɔnna in kɔnɔ k'a jɛ de koyi Naam. ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin kɛ Naam. ka i dama tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ k'i yɛrɛ bonya k'i yɛrɛ yira ka yaada Naam. i ka ko kɛtaw la Naam. fa innal jahima hiyal ma'awa k'o tigi sigiyɔrɔ bɛ lahara Naam. jahanama Naam. o de y'i sigiyɔrɔ ye Naam. mɔgɔ o mɔgɔ Naam. n'i yaadala Naam. yɛrɛ bonya Naam. yɛrɛ yira Naam. damantɛmɛ Naam. dansago fɔ Naam. kumajugu fɔ Naam. kojugu kɛ Naam. ka i ka kow yira diɲɛ na Naam. i mako tɛ foyi la Naam. mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o kɛ Ah. fa innal jahima hiyal ma'awa i sigiyɔrɔ lahara Naam. kabini i sadon i bɛ taa jahanama kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli Naam. o tuma na o tigi sigi sigiyɔrɔ ye jahanama ye yarabi ala k'an kisi o ma Amiin. o tuma n'an ko an bɛ tɔn sigi Naam. an bɛ tɔn in kɛ ni majigi ye Kosɛbɛ. an b'a kɛ ni mun ye Naam. ɲɔgɔn kanu Naam. an bɛ tɔn in sigi ni mun ye Naam. ɲɔgɔn bonya Naam. an bɛ tɔn sigi ni mun ye Naam. ka ko to ɲɔgɔn ta la Kosɛbɛ. an bɛ tɔn sigi ni mun ye Naam. kɔnɔnagɛya Naam. an bɛ tɔn sigi ni mun ye Naam. limaniya Naam. an bɛ tɔn sigi ni mun ye Naam. ala dɔn Naam. an bɛ tɔn sigi ni mun ye Naam. ka ɲɔgɔn bila ala sira kan Jaabi. fɛn min man di ala ye Naam. o de ye an kafula ko an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Naam. ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ ka taa ɲɔgɔn kɔrɔfɔ Naam. o man di ala ye Naam. ka taa ɲɔgɔn tɔgɔ jugu fɔ kɔfɛ Naam. ka taa ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ kɔfɛ Naam. ka taa ɲɔgɔn mangoya kɔfɛ Naam. ka taa fɛn fɔ ɲɔgɔn ma kɔfɛ min tɛ bɛn Ah. walama ka taa ko dɔ kɛ ɲɔgɔn na min tɛ bɛn Naam. ni mɔgɔ min k'o kɛ Naam. Alahu Taala ko Naam. Qur'ana kɔnɔ ye Naam. wailun likulli Naam. humazatin lumaza Naam. ko mɔgɔ o mɔgɔ Naam. n'i ma fara mɔgɔw tiɲɛni n'a kɔfɛ Naam. tɔgɔ tiɲɛ ni kɔrɔfɔli ni mangoya ni kuma jugu ni baara juguw la Naam. ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma fara o la Naam. i ka seli i ka sun i ka zaka i ka hiji nin si t'a bali yɔrɔ dɔ bɛ lahara a bɛ fɔ a ma ko wailun Naam. n'a fɔra ko wailun Naam. tafsiru la Naam. ko waadin fi jahannam ko jahanama dingɛ kolon Naam. jahanama dingɛ kolon Naam. nasarakan na Naam. a bɛ fɔ o ma ko la vallée de Josaphat Naam. jahanama dingɛ kolon Naam. ayiwa ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma fara Naam. kuma jugu fɔla mɔgɔw ma i bɛ taa yen de Kosɛbɛ. ala y'i kali ko i bɛ taa yen de Kosɛbɛ. ɔhɔn est ce que kɔrɔfɔli kɔsɔn mɔgɔ kan ka taa yen wa Ayi. bɛɛ kan k'i yɛrɛ kɔrɔsi sabu fɛn fitinin dɔw bɛ a bɛ mɔgɔ si jahanama Naam. o tuma min ka gɛlɛn Naam. n'an farala ɲɔgɔn kan ka tɔn sigi Naam. sabu musow ka tɔn Naam. tuma dɔw bɛ yen an b'a fɛ ka ala ko kɛ mɛ dɔw bɛ yen kɔrɔfɔli de ka d'o ye hali n'i t'a fɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ Naam. dɔw bɛ yen a bɛna kɔrɔfɔli kuma don i kɔrɔ Naam. y'a dɔn o ka ca Kosɛbɛ. e t'a fɛ nka a b'i don a la Naam. tuma dɔw kuma daminɛ tɛ i b'a fɔ non ne tɛ nin kuma fasɔn fɛ dɛ Naam. mɛ kuma bɛ tila ka taa diya i tulo ye Kosɛbɛ. i b'a fɔ ko a tɔ fɔ n ye sa A t'a dabila. bon n'i ma fara o la dɔrɔn Naam. a fila bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ala bolo Kosɛbɛ. o tuma na a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la Naam. n'o bɔra a la Naam. a ko tɔ ka nɔgɔ Kosɛbɛ. o tuma na mɔgɔ min
n'a ye damatɛmɛ kɛ diɲɛ na o ka sigiyɔrɔ o de ye nin ye ya rabi ala k'an kisi o ma mais ni mɔgɔ min m'o kɛ dun ni mɔgɔ wa amma man khafa maqama rabbihi ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ wa naha nafsa anil hawa ala ko a tɛ min fɛ a y'a nin bɔ o la k'a nin bali a diyaɲa ko ma ni mɔgɔ min sera k'o kɛ fa innal jannata hiyal ma'awa aljanna de bɛ k'o sigiyɔrɔ ye y'a dɔn kuma fila in kuma giriman fila bɛ sura in kɔnɔ ala y'a kuma fɔ k'a jɛ ko ni mɔgɔ min yaadala ka dama tɛmɛ celui qui dépasse les limites mɔgɔ min dama tɛmɛna o sigiyɔrɔ bɛ kɛ jahanama ye mais mɔgɔ min siranna ala ɲɛ k'a ka ko to ala ma k'a ka ko kɛ dɔɔni dɔɔni k'a ka ko kɛ ni majigi ye k'a kɛ ni ala ye siranya ye k'a kɛ ni ɲɔgɔn bilasira ye sira ɲuman kan k'a kɛ ni ɲɔgɔn wajuli ye k'a kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye k'a kɛ ni ala ta ala ka diinɛ dɛmɛ ye k'a kɛ ala kosɔn k'a kɛ an kuni muhamadu kosɔn sallallahu alayhi wa sallama k'a kɛ ala an ka mɔgɔ ɲumanw olu ye sira min bila an kɔrɔ ka tugu o sira kɔ i bɛ taa bɔ yɔrɔ jumɛn fa innal jannata aljana so hiyal ma'awa o de o tigi sigiyɔrɔ ye ya rabbi ala k'an bɛ sɔn aljana na n'a fɔra ko aljana sɔrɔ fɛn min ka di i ye k'i yɛrɛ bali o la i yɛrɛ i ni bɛ fɛn min fɛ ka ban o ma ka ala bɛ min fɛ k'o kɛ n'a mɔgɔ min sera k'o kɛ e de bɛ taa aljana kɔnɔ min ka di i ye n'a man di ala ye ka ban i ta la ka sɔn ala ta ma mais n'i ma sɔn o ma min ka di i ye n'o man di ala ye ka ban ala ta ma ka sɔn i yɛrɛ ta ma i bɛ taa jahanama o tuma na an balimaw n'an ye nin filɛ an b'a ye k'a fɔ diɲɛlatigɛ a man gɛlɛn diɲɛlatigɛ ye ko nɔgɔman ye fo n'i m'a faamu o tuma n'i y'a faamu dɔrɔn ala bɛ kow nɔgɔya i ye o kosɔn an ka jɔn ɲumanw yɔrɔ n'i ye ja filɛ alaw ta ala ye alamɔgɔ minnu tɛmɛ yen o ka ca dɛ y'a dɔn an tɛ se k'o fɔ sisan sabu waati sera alamɔgɔ minnu tɛmɛna yen n'o kaburu bɛ yen hali n'i taara ka taa lɔ kaburu kan ka ziyara kɛ ni ŋaniya sanuman ye ala bɛ ko dɔ k'i ye olu ala bɛ ko dɔ k'i ye ele bɛ taa jɔ kaburu kan ka ziyara kɛ ala bɛ ko dɔ kɛ ele ye o mais mun de kosɔn ala y'o kɛ ala y'o kɛ fɛn min kosɔn olu bana o yɛrɛ tama ka sɔn ala de tama o dɔrɔn de ha o bana o yɛrɛ tama ka sɔn ala tama o kosɔn ala ta ala fana sɔnna o tama o kosɔn adamaden ala ta ala y'an dan ka nin dama dama bila adamaden na adamaden nin place fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma ko nafsul amarati bisu'i nafsul amarati bisu'i i taara suratu yusufu kɔnɔ a bɛ yen wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu'i ni mɔgɔ min kɛra ten kojugu de bɛ diya i ye juguman mais ala ta'ala n'i bɛ seli k'i ka sun don k'i ka wurudi kɛ surtout ni mɔgɔ min ka tijaniya ta a b'a ka astaghfirullah kɛ sɔgɔma ka salatu ala nabi kɛ sɔgɔma ka la ilaha illallah kɛ sɔgɔma wula fɛ astaghfirullah 100 salatu 100 la ilaha illallah 100 kalo 1 kalo 2 kalo 3 kalo 7 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ kojugu dɔw bɛ ala b'i bɔ a la k'a sɔrɔ i bɛ san 10 kɛ i yɛrɛ ma i bɛ seli koyi i bɛ seli i bɛ sunkalo su i bɛ ko bɛɛ kɛ i tɛ sera ka bɔ a la mais n'i ye kɔlɔsi ta ka i jija kalo 7 bɛ se tuma o tuma ala b'i bɔ dɔw la kelen kelen o tuma na ni min n'a bɛ mɔgɔ bila kojugu la i bɛ bɔ o la ka taa ni wɛrɛ la o tuma na ni fila bɛ ala fɛ yen ni mɔgɔ min sera o ma nafsu radiya ani nafsul mardiya nafsu radiya o ye jɔn ye mɔgɔ min n'o tigi sɔnna ala ma n'a sɔnna ala ye sabu mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɔnna ala ye n'i ye fɛn min ɲini ala fɛ ala b'o k'i ye mɔgɔ min sɔnna ala ye nafsu radiya n'i sɔnna ala ye n'i ye duwawu kɛ ala b'i ka duwawu jaabi n'i sɔnna ala ye n'i kumana mɔgɔ fɛ a b'i ka kuma lamɛn n'i sɔnna ala ye n'i ye fɛn min ɲini ala b'a nɔgɔya n'i sɔnna ala ye n'i donna gɛlɛman na ala b'i bɔ a la sabu ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ n'i sɔnna ala ye ni gɛlɛya b'i kan ala bɛ gɛlɛya ta ka bɔ i kan n'i sɔnna ala ye
tuma dɔ i b'a ye gɛlɛya dɔ bɛ kɛ i ka fɛn dɔ bɛ yen ala ko a ta fɛ tuma dɔ i ma sɔn o de ma n'o tɛ n'i ye nin di ala ma ala b'a ta ka bɔ i kan i b'a dɔn o ye place ba ye o ye mɔgɔ min sɔnna ala ye mais place wɛrɛ bɛ yen min ka bon n'o ye mɔgɔ min ni ala sɔnna o ye y'a dɔn ni min sɔnna ala ye o fana tɛ kelen ye o de ye nafsul mardiya ala de sɔnna olu ye sabu n'i sɔnna ala ye k'a to ala tama n'a taara se yɔrɔ dɔ ala fana bɛ sɔn i ye sabu ala y'o fɔ hadisaw la hadisul qudsi ko ni mɔgɔ min ka ne ala kofɔ man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ne ala kofɔ jamana jama sanuma ne ala b'i kofɔ jamana min ka sanu ka tɛmɛ i ta kan ala b'i kofɔ malayikaw fɛ yen malayikaw bɛ dugawu k'i ye malayikatul muqarrabina malayika minnu ka surun ala la ala b'i kofɔ ye k'a fɔ n ka jɔn karisa bɛ nin dugu in na a y'a fara a ka dugawu kan bɛ dugawu k'i ye mais ni ala sɔnna mɔgɔ min ye o tigi mɔgɔ o mɔgɔ n'o bilala i kɔ ala b'o kɛlɛ k'a d'i ma n'ala sɔnna mɔgɔ min ye ele tɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala b'o de d'i ma n'ala sɔnna mɔgɔ min ye ni siranna fɛn o fɛn ye hali n'i m'a fɔ ala n kisi ka bɔ nin ma ala b'i kisi ka bɔ a ma ni ala sɔnna mɔgɔ min ye ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ŋaniya jugu gansan ta ka ɲɛsin ma a yɛrɛ bɛ sɔmi a yɛrɛ la k'a fɔ ko ala ta ala ka n kɛlɛ karisa kosɔn o tuma na adamaden n'i kɛra silamɛ ye silamɛya bɛ pilasi saba silamɛya ani limaniya ani ɲumanya ɔhɔn y'a dɔn ni mɔgɔ taara l'école la o ni faw y'i don kalan na yala i bɛ to kalan daminɛ dɔrɔn de la wa n k'i bɛ taa ɲɛfɛ de e taara don CPN na o kabi san 7 hali bi ma bɔ CPN na an karamɔgɔ i kan ka sabali ka bɔ yen o tuma n'i ye silamɛya daminɛ silamɛya CPN a bɛ fɔ o de ma ko silamɛya mais silamɛya ɲɛfɛla o de ye limaniya ye ni mɔgɔ min ye limaniya sɔrɔ i bɛ sɔn ala ye mais o ɲɛfɛla o de ye ɲumanya ye ni mɔgɔ min ye ɲumanya sɔrɔ ala bɛ sɔn i ye y'a dɔn kuma faamuna n'i kɛra silamɛ ye silamɛya ɲuman a bɛ fɔ ko nin ye silamɛ ɲuman ye dɛ mais ni mɔgɔ min sɔnna ala ye ala ta ala fana bɛ sɔn i ye mais ni ala sɔnna mɔgɔ min ye ala bɛ ko k'i ye i ma min ɲini ala fɛ an bɛna kuma laban ni kisa dɔ ye karamɔgɔ cɛ dɔ tun bɛ na an ka sɛku fɛ n'o ye Alaji Nkɛrɛ ye karamɔgɔ cɛ in a bɛ bɔ Moritani n'a nana su fɛ o bɛ baro kɛ ka baro kɛ fo an kɔni bɛ taa ala ka sunɔgɔ k'o to yen Alaji Nkɛrɛ fatulen karamɔgɔkɛ in nana a nana sigi ne ni Tamurama an taara a fo an bɛ bonya min k'a ye ka dumuni d'a ma k'a ka layɔrɔ labɛn mais an t'a dɔn an bɛna baro min k'a fɛ sabu ale ye cɛkɔrɔba ye ayiwa o waati an fana taara sigi a kɛrɛfɛ an tɛ kuma a fana tɛ kuma a ka kɔlɔsi b'a bolo ayiwa ne ko Tamurama ma ko nin cogo in a ma ɲi dɛ n ko an tɛ baro kɛ cɛkɔrɔba fɛ Tamurama ko an bɛna mun fɔ a ye ale n'a terikɛ de tun b'o ka baro kan an t'a dɔn o bɛ min fɔ ko sisan a terikɛ tɛ yen ayiwa ne ko cɛkɔrɔba ma n ko ne b'a fɛ a ka baro kabako baro dɔ fɔ an ye min n'a bɛ se ka limaniya dɔ fara an ka limaniya kan ayiwa ko an ye sigi a ko a bɛna min fɔ an ye ko baro gansan tɛ ko baro min don ale yɛrɛ wolofa baro in kɛra o de tile la sabu a bɛna nin kuma fɔ a yɛrɛ bɛ nin na hali bi a ma fatu fɔlɔ ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma nka a bɛ kuma nin fɔ don min na ko a fa fatu la a yɛrɛ wolofa ko jotigi dɔ de tun bɛ yen jobatula a wolofa ye alamɔgɔ ye sɛku don jobatula de sikola k'ale wolofa ye jobatula in o b'a ka jotigi ɲɛfɛla de b'a bolo y'a dɔn jobatula o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ o jobatula kuntigi bɛ o tɛ olu fana ka alimami ye o ye cɛ in tun b'o pilasi de la ale fa o ye siko da jobatula in na k'a fɔ a ye a ka jo a k'a dabila a ka yɛlɛma ka kɛ silamɛ ye dugu jɛra jobatula in y'a fɔ a ka jobatu ɲɔgɔn ye ko nin ye manamana siko jumɛn ye kɔlɔsitigi dɔ de nana ne fɛ sura ko ne ka jo bila ka taa ka tugu ale kɔ
a kɛra jumasu Naam. jumasu wɛrɛ Naam. cɛkɔrɔba nana siko la sɛku nana ma siko la Naam. ko jubatula ma ɔhɔ jumasu tɛmɛlen Naam. ne m'a fɔ i ka jo dabila wa Naam. n'ala sɔnna ma juma wɛrɛ Naam. n bɛna na Naam. n'i ma jo dabila Naam. min bɛ yen n bɛna f'i ye a jatigɛla dɔɔni Naam. nka a taara dɔ fara jo kan ko ni a ye jo kɛ kosɛbɛ lahala nin sogo in bɛna taa Kosɛbɛ. a y'a ka fɛnw faga faga ka joliw bɔn kosɛbɛ Naam. o jumasu wɛrɛ Naam. sɛku nana Naam. k'a fɔ a ye Naam. ɔhɔ ne ko e ka jo dabila e ka dɔ fara jo fɛnw kan Naam. sɛku y'a tulo ci Naam. siko la kosɛbɛ Naam. ka tila k'a ta ka pɛrɛn dugu ma Naam. k'a kan dɛrɛ fo k'a nɛnɛkili fereke Naam. y'a dɔn siko la a bɛ kɛ o A bɛ kɛ. y'a dɔn ni nɛnɛfili ferekela siko min na Naam. n'i bɔra o siko la i na boli ka taa seliji ta joona ka na nafila seli Kosɛbɛ. ale sɛku ko a ma o Naam. ko ni ala sɔnna ma jumasi wɛrɛ Aha. ni n nana ka na jo sɔrɔ i ka so kɔnɔ n b'i bugɔ fo k'i faga Allahu Akbar. ko bi kɔni i nɛnɛkili ferekela i ma sa fɔlɔ Naam. mɛ juma wɛrɛ kɔni b'i faga de Naam. dugu jɛra a y'a ka jotigi wele Naam. a ko a ye sabali a ye jo cɛ ka bɔ ne ka so kɔnɔ Naam. ko sabu ne bɛ cɛkɔrɔba min ye Naam. cɛkɔrɔba in ka ko ka gɛlɛn dɛ Kosɛbɛ. sabu a ko juma wɛrɛ n'a nana jo sɔrɔ ne ka so kɔnɔ a bɛ n bugɔ fo ka n faga Allahu Akbar. a y'a ka jo bɛɛ bɔ a ka so kɔnɔ Naam. o jumasu wɛrɛ Naam. sɛku nana tugun Naam. k'a fɔ jubatula in ye Naam. ko i tɔgɔ yɛrɛ kan ka falen de Naam. sabu tɔgɔ min b'i la silamɛ tɔgɔ tɛ Naam. ka silamɛ tɔgɔ da cɛ la Naam. k'a fɔ a ye k'i kunnadiya la Naam. ni ne tun nana jo sɔrɔ i fɛ yan n b'i bugɔ f'i bɛ sa Allahu Akbar. ko bɔ kuranna ta Naam. nin bɛɛ bɛ kɛ siko la koyi Naam. ka kuranna di jotigi ma Naam. k'a kalan fatiya la Naam. juma wɛrɛ Naam. k'a kalan birabi nasi la Naam. o juma wɛrɛ Naam. k'a kalan birabi falaki la Naam. ka to ka jubatula kalan dɔɔni dɔɔni Aha. n'a ye sura min fɔ a ye siko la o bɛ to a kɔnɔ a tɛ bɔ a kɔnɔ Naam. juma su o juma su Naam. a bɛ siko ka alamɔgɔ in ye Naam. fo san kelen Naam. san bɛ dafa tuma min na a ye kuranna jigi Allahu Akbar. siko la Naam. jotigi Naam. kuranna jigila Naam. cɛkɔrɔba ko a ma Naam. ko siko in Naam. komi a san dafala i ye kuranna jigi sisan Naam. sisan i kɛra kalanden ye Kosɛbɛ. ko siko bɛna ban sisan Naam. n'ala sɔnna ma juma wɛrɛ Naam. n tɛna siko la dɛ Naam. n bɛna kɛnɛ kan i bɛ n ye Naam. o juma wɛrɛ Naam. a ye yɔrɔ min fɔ cɛ ye Naam. cɛ bɔra ka taa a taara cɛkɔrɔba jɔlen sɔrɔ yen Naam. o ma kɛ siko la Naam. cɛkɔrɔba ko a ma Naam. an bɛ taa an ka so Naam. i bɛ taa kalandenya kɛ yen Kosɛbɛ. o tugula ɲɔgɔn kɔ Naam. ka taa o ye kalo kelen kɛ tu kɔnɔ o bɛ taama Naam. n'o sera yɔrɔ min na o bɛ si yen Naam. ni dugu jɛra o bɛ taa Naam. fo ka taa se cɛkɔrɔba ka dugu la Naam. cɛkɔrɔba ko a ma Aha. a y'i sigi yan fɔlɔ Naam. ne bɛ taa so sabu ne bɔra so ka na e nɔfɛ Naam. mɛ ne ka somɔgɔw ma tunu olu ma n bɛ so yen Allahu Akbar. ayiwa a taara so Naam. jobɛtula taara a sɔrɔ yen Naam. a ko mɔgɔw ma ko a y'a ɲininka ko a ye dɔ di Naam. o ye jobɛtula ɲininka Naam. ko karamɔgɔkɛ k'i ka dɔ di Naam. a ko karamɔgɔkɛ m'o fɔ At-takbir. Naam. a ko minnu bɛ na ɲininkali kan a ko a m'a fɔ Naam. ko e tɛ dunan ye wa ne ye dunan ye mɛ k'i nana kun min na k'i y'o fɔ a ko n tɛ foyi fɔ ko a m'a fɔ Naam. ayiwa ko min nana ɲininkali kɛ k'o tɛ bamanankan mɛn Naam. ko a ye taa bamanankan mɛnna dɔ wele ka na Naam. o bɛna cɛ ɲininka a ka kuma na Naam. o taara mɔgɔ wɛrɛ wele Aha. ko karamɔgɔ k'i ka dɔ di a ko ne de ko Naam. karamɔgɔ m'o fɔ Naam. wa ne yɛrɛ tɛ dɔ di Naam. ayiwa o taara fɔ karamɔgɔ cɛ ye Naam. k'i ka dunankɛ in ka kuma kabako kuma don dɛ Kabakoba. karamɔgɔkɛ yɛlɛla Naam. a ko a ye min fɔ ko tiɲɛ de don Naam. nin tɛ dɔ di mɔgɔ ye Naam. a ye kitabu ta Naam. a ye biki ni sɛbɛnw ta a ye taa nɔfɛ Naam. a y'a ɲininka ko mun y'a se yan Naam. a bɛna a kisa fɔ a ye Kosɛbɛ. ayiwa cɛkɔrɔba in ye nin kisa fɔ ne ni tamarama ye Naam. o don su Naam. a kisa ka jan Naam. o tuma na a kɔrɔ ye di Naam. mɔgɔ Naam. an kelen kelenna bɛɛ ka ko bɛ ala de bolo Kosɛbɛ. n'alaw taala y'i kɛ silamɛ ye Naam.
ala y'i kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka ala sira ta i kan ka ala fo i kan k'i ka ko to ala ma ka i yɛrɛ di ala ma tuma dɔw bɛ yen an bɛɛ de ni bɛ nafolo kan bɛɛ tɛ se ka kɛ nafolotigi ye ala bɛ fɛn dɔ di mɔgɔ dɔ ma o ka fisa nafolo ye alimami nafolotigi don wa yɔrɔ nafolo t'an ka alimami bolo mais a ka alimamiya nin tulonko tɛ dɛ a ka sɛku nafolotigi don wa nafolotigi tɛ mais nafolotigi caman bɛ yen a tɛ siran olu ɲɛ dɛ mun kosɔn sabu fɛn dɔw bɛ yen a ka fisa nafolo ye o tuma n'ala taala k'i kɛ silamɛ ye i bɛ jija i ka silamɛya ma sabu an bɛ diɲɛ min na sisan dɔɔnin dɔɔnin an bɛ sa mɔgɔ sa ka teli sisan kojugu o tuma an y'an jija ala ko ma an ka seliw an ka sun an ka ɲumanyaw an ka baara ɲumanw n'an jijala o ma n'an taara don min na an bɛ taa ɲuman sɔrɔ an ɲɛ ye siga t'o la mɛ n'an filila an yɛrɛ ma n'an tora ka to ala kota la n'an ye kojugu kɛ n'an sara k'an to kan ala b'an ɲininka lahara dɛ o tuma an bɛ min fɔ silamɛw ye ka kuma laban tuubi an y'a kɛ sisan ni mɔgɔ min tuubila sisan o de ɲinini bɛ an fɛ mɛ ni mɔgɔ min ko ne bɛna n ka ko kɛ fo ka taa se ni n sera san 60 wala kelen san 70 wala kelen san 80 o y'a sɔrɔ n ka nafoloba sɔrɔ n bɛna du dɔ san n bɛna misiri cɛɲuman dɔ jɔ n bɛna karo bila misiri kɔnɔ n bɛ climatiseur bila misiri kɔnɔ n bɛ tapi bila misiri kɔnɔ n bɛ taa kɔlɔsi san kɔlɔsi min bɛ kisɛ 1000 o tɛ yen wa a bɛ feere trèche misiri da la kisɛ 1000 n b'o san ka na don n ka misiri kɔnɔ o tuma n bɛna kɛ alabatula ye ala de ko ale bɛna san 80 di e ma wa yala ele ni ala bɛnna o la wa an ma bɛn o la o tuma na mɔgɔ si t'a dɔn i si bɛ dan yɔrɔ min na o tuma na bi tan an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kuma minnu fɔ ɲɔgɔn ye n'an wulila ka bɔ yan ka taa so an bɛ raka 2 seli o ka kɔlɔsi ta ka astagfirullah kɛ siɲɛ 100 k'a fɔ ala ne tun bɛ ko min na ni mɔgɔw t'a kalama ni e ala b'a kalama wa n tubila ka bɔ a la n t'a kɛ tun a fitini ye mun ye o de ye k'an datigɛ ɲɔgɔn na y'a dɔn dɔw bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn fɛ tɔn na mɛ an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw tɔw t'a kalama mɛ an fila b'a kalama n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ foli kɛ jama na ten mɛ ni mɔgɔ tɛ an fila tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ tuma dɔw yɛrɛ ko gɛlɛn tɛ yɛrɛ o tuma na tubi ka bɔ o la bi tan sabu mɔgɔ fila n'a ma kuma ɲɔgɔn fɛ n'a tora ten n'aw taara ala fɛ yen ala b'aw fila jɔ fɔlɔ mɔgɔw bɛ tɛmɛ bɛɛ bɛ taa don alijana a bɛ sɔrɔ ka kuma fɛ ko mun de k'aw bila ɲɔgɔn na a bɛ sɔrɔ k'a ɲɛfɔ ni min ka min tɔɲɔ ala b'o ka baraji minɛ k'a di tɔ kelen ma yala a sera o bɛɛ ma wa a ma se o ma o tuma na an bɛ yafa ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ o y'a fitinin ye walama dɔ bɛ dɔ ka juru ta a t'a sara a bɛ tugu k'a yɛrɛ ɲinɛ a kɔ komi ale ɲinɛna ni min ye min ka juru ta tuma dɔw o fana bɛ kɛ kɛlɛ ye a ni ɲɔgɔn cɛ o k'a sara tuma dɔw bɛ yen dɔw bɛ dɔ kɔrɔfɔ a kuma bɛ s'a ma k'a fɔ ko karisa de b'i tɔgɔ jugu fɔ i kɔfɛ tuma dɔw yɛrɛ faniɲɛ de don mɔgɔ dɔw bɛ yen ale bɛ mɔgɔw de bila ɲɔgɔn na n'a taara dɔ fɔ nin ye a bɛ taa dɔ fɔ nin ye o tuma na n'an wulila ka bɔ yan bi tan an ye tuubi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na nin si tɛ foyi ye min ka gɛlɛ o de ye an sadon ye Allahu Taala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko adamaden bɛɛ kan ka siran an bɛ sa don min na ka taa ala fɛ an kan ka siran o de ɲɛ n'o tɛ ko tɔw tɛ foyi ye ka yafa ɲɔgɔn ma ka tuubi ka segin ala ma n'an sera k'o kɛ o tuma na baara ɲɛna ya rabbi ka hakili ɲuman d'a ma ala m'o kɛra k'an yafa ɲɔgɔn ma ala m'o kɛra k'an ka silamɛya dafa ala m'o kɛra kalimaniyaw jidi ala m'o kɛra ka sababu ɲumanw k'an ye ala m'o kɛra ya rabbi an ka tɔn ala ka sabati ala k'an ka tɔn sabati ala ka hɛrɛ caman k'an ye ala k'an sutura ala k'an wasa kira bonya kosɔn ma ɲumanw la hɔrɔma kosɔn sali ala muhammad o tuma na an sera ka dɔnni min sɔrɔ ka fɔ o ye nin ye o tuma na an bɛ duwawu kɛ ka alaw kan ayiwa ko dɔw b'a fɛ ka tijaniya ta n'a y'a sɔrɔ musow don u bɛ sigi o sigiyɔrɔ la nka u b'o bolo kɔrɔta n b'o ye u b'o tɔgɔ bila ka na fana an bɛna duwawu kɛ an b'o duwawu kɛ fɔlɔ n'an tilala o la an bɛ sɔrɔ ka duwawu kɛ bɛɛ ye o tuma na minnu b'a fɛ ka tijaniya ta u k'o ŋaniyaw siri
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أيوة إبين أن يسر فم منك إبين أن يسر كفيبنا الله دي من تايبات على دي يتاتا مغوي ابن بارا من كي إباك على دي كوسو يتاك مغوكوسو تجانيي أستغفر الله كمي صلاة على النبي كمي لا إله إلا الله كمي إباك نيا دمن إباك فكتا سيكا سيما يتنا دبلا وكوسا ذكرو منجا كمي كمي صوما كمي كمي ولافي ni delawla ibe na me wazifa faraka wala man ni yere ba do yere wazifa o fana be dima jumadun ka hadara ke la ilaha illa allah bakele ni kemefla wala man ni be se ka do faraka ani keme saba fo kata se keme wora be dai utmana ni nganiyata iba nganiyata ka fo ibe min kera itna tarika wara ta ko faraka itale fana farado wara ka webe ngania minta ka don sebe ko de do ala ko do tlon ko te lahara ko do dien ko te ebe na minke ka fonya tabi sini nyame ko mogodo be kaba ko mogodo nana beta ka taw fana fe ko ngati janiya ntu yeti janiya ke ko mebe kaba ko ka ne fana nana fe dora dia tuguni ay niya taybe to kan ibe tano ye foka ta domise ibe mi fe ala fana bo kiye aywa comme watu corona antena sika kuma chaman fo ula ma me min foka geleya na tala abeta ala kama ni lahidi de ala ma ka fo mina fe min kay kama ito dabla sini ngene de ibe o kede foka ta selo mise aywa nganya min bala o de ni mana so mo min bo fe abeke lahara anga sini dayro koso sabu ni mo min sira ko ke ni tara ala fe aywa Allah ta'ala be ko kiye ate min ke mo to wi nara sona wati wore na nye nyon soroya ana tijaniya baruke bitatu ye baroye mi nabe be kunga me longore na la ya no ya mina tijaniya kuma de fo kere buluma na tijaniya be kera ala de kama tike mo kama abeke la hara kama tike dien kama abeke ala de kama ateke ka foi nyini na dien kono na ala ta'ala masamiye ni ko ke ala kama ni ma ala deli wa ala be fenkiye mo mo ba de la te fenka minu yi min be ko ke ala kama na yerete ala deli yere abaka zikru ke kanga nyasri ka fa ala ne ni kayele kama ala be femin ke eye e tabe fisa mo min betasi ka ala deli dongodo ala wardiya ala nindia otma tijaniya ko min bala akabbu abaraka kabbu a fembela jele ko bay ala fe otmana ayanga nyawsi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربي على كان فناسي على كبركة دو على ككلي نغياني على كامل اللبناني على كامل على مغياي كانسي على ما على مكيرا كالا برا نغياني على مكيرا الذكر كونو على مكيرا كرا بنيكو صلي على محمد ينشي نتابلو ميتاسيسا على كان سباتي أوكان ala kan ke aljana nyini bagawi khalifa kumana ko mi anta mo kewdo ni furmuso be kenaka ala kire doni mi fo furmuso ye ala ko ke chala batu muso ye ala ko ke chala batu muso ye ni muso ya ka shunke ka
aka ala dɔn k'a ka seli dafa cɛ dɔrɔn de tora bolo ala k'o minɛ cogo ɲɛ ala k'o minɛ cogo ɲɛ ala ka den barikalenw di haminako bɛ maa min na ala ka haminako nɔgɔya ala k'an tanga ala sɔsɔ ma ala ka laban ko ɲuman d'an ma ala k'an kɔrɔta ala ka n'an majigi ala k'an sutura khalifa yɛrɛ ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na si barikali ala k'a dan n'a ma ala k'a si kɛ nɛgɛbere ye an fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yarabi an n'an ka denbayaw n'an denw si barikali ala k'a d'an ma ala k'an ka kuma laban kɛ ka bɔ diɲɛ ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ka maakɔrɔ minnu y'an kɔ lahara ala ka hinɛw na ala ka yafɔ ma an y'a ɲini ala ta'ala fɛ ala k'an bɛɛ ka fɔ jannatul firdaus مع النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم آمين. اللهم ربي يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير آمين. يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير والتيسير آمين. وسد عنا أبواب الشر والتعسير آمين. إنك على ذلك قدير آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين. حسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعا آمين. ليس وراء الله منتهى آمين. من اعتصم بحبل الله نجا آمين. يا أول الأولين آمين. يا آخر الآخرين آمين. يا ذا القوة المتين آمين. يا راحم المسكين آمين. يا أرحم الراحمين آمين. يا رب العالمين آمين. اللهم يا ودود يا ودود يا ودود آمين. يا ذا العرش المجيد آمين. يا مبدئ يا معيد آمين. يا فعال لما يريد آمين. أسألك بنور وجهك الكريم الذي آمين. ملأت به أركان عرشك آمين. وأسألك بقدرتك التي آمين. قدرت بها على جميع خلقك آمين. وأسألك برحمتك التي آمين. وسعت كل شيء آمين. يا غياث المستغيثين أغثنا آمين. على قضاء حوائجنا آمين. وعلى تيسير أمورنا آمين. وعلى فتح أبواب الأرزاق لنا آمين. إنك على ذلك قدير آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. يا رب العالمين آمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت آمين. وارحمنا عند الموت آمين. ولا تعذبنا بعد الموت آمين. وأدخلنا الجنة بغير حساب آمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا آمين. ذنبا إلا غفرته آمين. ولا هما إلا فرجته آمين. ولا دينا إلا قضيته آمين. ولا مريضا إلا شفيته آمين. ولا مسافرا إلا رجعته آمين. ولا شملا إلا جمعته آمين. ولا غائبا إلا حفظته آمين. ولا عسرا إلا يسرته آمين. ولا هما إلا فرجته آمين. ولا كربا إلا نفسته آمين. ولا ولدا إلا أصلحته آمين. ولا فقيرا إلا أغنيته آمين. ولا ضالا إلا هديته آمين. ولا عسرا إلا يسرته آمين. ولا هما إلا فرجته آمين. ولا كربا إلا نفسته آمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة آمين. هي لك ردا ولنا بها صلاح آمين. إلا قضيتها ويسرتها آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. يا رب العالمين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد آمين. وعلى آل سيدنا محمد وسلم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين آمين. والحمد لله رب العالمين الفاتحة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ala k'an minan ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An bɛ Ala deli, an bɛ barika da Ala ye. Sini kɛnɛya la, a n'a cɛ k'u kan bɛn. A ye nin dabɔ min kama, Ala k'a tɛmɛ o bɛɛ kan. An bɛ bosomuso bɛɛ lajɛlen fo. U nana an ka koba kɛ koba ye. Ala k'a ɲɔgɔn caya, ka sini kɛnɛya d'an ma. Ala ka ɲɔgɔn caman jira an na. Bon, a sigilen bɛ bosomuso de kan. Mais i b'a dɔn ni ko bonyana bɛɛ bɛ k'a la. Ni mɔgɔ nana don a la, an bɛ accepter. Parce que silamɛ bɛɛ ye
mumini kelen de sama bɛɛ ye ɲɔgɔn ta de ye bɛɛ bɛ juruba kelen de la donc ni mɔgɔ mɔgɔ nana u bɛ don a la n'Ala sɔnna ma a ye jɔyɔrɔba de fa basabu a kun bɛ mɔgɔ kɛ kelen ye a bɛ walidenw fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn de ɲini ni ko minnu bɛ k'a sen bɛ ko bɛɛ la a b'a dilan ka ɲɛ a ma deli ka tiɲɛ a bɛ ko kɛ a b'a kɛ Ala de kama a ye walidenw ta a y'a yɛrɛ denw ta donc a bɛ bɛɛ de kɛ kelen ye o de kama tɔn in tugula ko ka sigi a fɛ yen n'i y'a ye mɔgɔw tugula nɔfɛ mɔgɔ ɲuman de don n'o tɛ mɔgɔw tun tɛ tugu a kɔ inshallah ale de y'a daminɛ depuis den ninnu ma kɔrɔ ka denw kɔrɔbaya la ka na wuli a kɔnɔ donc tɔn in kɛra tɔnba ye sisan hali bi Ala k'a bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan inshallah sale ma bi an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka lahara suma ye ani silamɛsuw bɛɛ hali bi an bɔla ziyara la kaburu la an ye dugawu k'a ye a bɛ ko min kɛla bɔ a ye min fana kɛ ka tɛmɛ hali bi an ye dugawu kɛ kaburu la ka sɔrɔ ka na yan inshallah an bɛ min ɲini tɔnden bɛɛ bɛ fɛ ka bɛɛ bɛ Ala ɲini dugawu de k'a ye quoi Ala ka hinɛ a la ani silamɛsuw bɛɛ a n'a cɛ ɲuman nin sara kɔni walayi mɔgɔ ɲuman de don a ma kɛ a kɛla bɛɛ de fɛ a ye bɛɛ kɛ kelen ye n'Ala sɔnna ma min bɛ n bolo k'a ɲɛsin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma n bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka tɔn in sabati ka tɔnden bɛɛ bɛn kelen ma tɔndenw kana fara fara Ala k'u kɛ ka kɔn de kan mɛn n'a ye min fɔ a ka t'o la an bɛ Ala deli o la Ala ka ko sabati an bɛ Ala deli o la nin ka kɛ ɲɛta de ye a kana segin kɔ an bɛ Ala deli o la Ala ka sini kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn fɛ inshallah bon ale kɔni ye sɛgɛnbali ɲinɛnbali de ye an bɛ dugawu k'a ye Ala ka sini kɛnɛya di an n'a ma Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye Sɛku bɛ baara min na Ala ka fanga se hali bi Ala k'a taa ɲɛ Ala ka n'a segin kɔ a bɛ min na bi yɛrɛ a sɛgɛnla mais a jijala ka na kabini kun na a b'a sen kan mais a nana an ka ko kɛ koba ye ka d'an ma a diyala an ye kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye de an ka seli o seli an bɛ dugawu k'a ye an zikuru sikuru an bɛ dugawu k'a ye Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala k'a se jama in kɔrɔ Ala k'an laban ɲɛ alhamdulillahi rabbil alamin an baden TV Sirifila lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kan faaba la Abidjan soja bori u bɛ laadala mawuludu min kɛ k'u ka nisɔndiya an'u ka farifoniw yira alakiraba ka bangeni ko la o kɛnɛ ɲɛnamayali tun don ka bɛn ɲina san 2019 marisi kalo ma an b'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala k'o yira an na k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Ngalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiemi